Mbalimaw ani yakuma très urgent mbalimaw ko soma do be no féticheur do ko o menena ko coup d'état ko santan ani duruku yo kaso de di soma kado ma ko samaki ani colonel major Kassim Goïta ku ye santan duru ma santan duru kaso dali ma ani uka mogo do be no u b'a fɔ ma ko docteur Gindo wa taro docteur kwala donc u ye santan duru di o mogo sababu ma malien an bɛna don information kɔnɔna na san nɔ ne m'a fɔ a ɲɛna n ko Assimi Goïta ninnu n ko dɔnnibaga ko kɛlen bɛ k'u mago sa bi u kɛlen bɛ ka mori de kɔnɔ dɛ mori yɛrɛ tɛ sa ko soma dɔ de don ko soma dɔ ko tun bɛ fɛ ko ka kɔrɔtɛ kɛ k'olu bɔ ko ka coup d'état k'olu la Mali kɔrɔtɛ coup d'état Kassim Goïta bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali renseignement ɲɛmɔgɔ kɔrɔ de don k'u y'u minɛ k'u condamné ko pour tentative de coup d'état o tɛ sa suw ka fɔ ɲɔgɔn ma ko banbagatɔ témoignage dɔ kɛra ko in na mɔgɔ dɔ y'a fɔ radio so dɔw bɛ yen nɔ olu kumana ko in na je pense que a vidéo kan ka sɔrɔ n bolo n bɛna video bɔ ka yira aw la aw ni an bɛ jɛ an bɛ video lajɛ ɲɔgɔn fɛ témoignage dɔ kɛra la quoi a y'a lamɛn a ko k'ale bɛnkɛ dɔ bɛ yen a y'a lamɛn nalen don ko in da fɛ a tɔgɔ ko Isa Samake n'u b'a wele ko Jos a bɛ komi dɔnnibaga dɔ don a y'a lamɛn dɔnnibaga dɔ don Isa Samake k'u b'a wele ko Jos ale fana minɛlen don ko o ye ale wele k'a fɔ k'a bɛ fɛ u ka ɲɔgɔn ye a y'a lamɛn ko Kassim Goïta ni o y'an ka service renseignement ɲɛma ye k'a fɔra ale ye ko a waati an ka service renseignement ɲɛma an k'a préciser k'a fɔra ale ye ko olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ ka Assimi Goïta ninnu ka fanga bɔ yen ko ka segin ka na ni bandaw wali kelen ka na ni fanga dɔ ye ko mɔgɔ min sere a ka ɲɛfɔliw bolila min kan an bɛ k'o yɔrɔ de ɲɛfɔ aw ye a y'a lamɛn dɛ donc o ɲɛfɔli mun kɛra ale ye u bɛ fɛ n'a sɔrɔ ale bɛ se ka collaborer ka far'u kan u ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ ka fanga in ka a dafiri ka bɔ yen sere de bɛ ka nin ɲɛfɔli kɛ a ko ale ko k'a y'a mɛn ko ale bɛnkɛ in y'a yira a la k'a fɔ ani service renseignement ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko rendez-vous dɔ bɛna ta u cɛ su fɛ k'u bɛ ɲɔgɔn ye Sotiba ko n'u ye ɲɔgɔn ye Sotiba ko in tɔ kan ka jalatigɛ ɲɔgɔn cogoya min na u n'o ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye k'ale ko baasi t'a la donc u ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma ko ale welela o tigilamɔgɔ fɛ u ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma k'ale taara don o tigilamɔgɔ ka mobili kɔnɔ Sotiba u ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma yɔrɔ min na kumana u ni ɲɔgɔn cɛla la fanga dafiri baara u bɛ n'a lajɛ ka organiser cogoya min na u bɛ finitigilaka wɛrɛ minnu sen don ko in na ko ale bɔlen kɔ yen nɔ ale ye i sen fa komi ale dɔnbaga dɔ fana bɛ renseignement kɔnɔ ka t'olu ladɔnniya k'a fɔ ko dɔw bɛ fɛ ka fanga dafiri baara dɔ bila sen kan ka Assimi Goïta ninnu ka fanga bin seere ko nin de kɛra nka komi ale ye service renseignement ɲɛma mun fɔ a wagati ni o ye colonel major Kassim Goïta ye o yɛrɛ fana tun bɛ tribunal kɔnɔ sunkalo o yirala a la i kan bɛ nin Kassim Goïta de ma wa a ko tiɲɛ na ale kɔni ni maa mun tun bɛ mobili kɔnɔ ale ɲɔna t'o tigi la dɛ a bɛ komi nin yɔrɔ in de kɛra fɛn ye voilà c'est comme dɔ accusera k'a fɔ ko nin tigi de don mais i t'a tigi yɛrɛ yelen dɔn ala nana kɛ colonel major Kassim Goïta ale ka avocat fana nana répliquer kɔfɛ kuma kɔnɔ olu ko a bɛ se ka kɛ dɔ y'i yɛrɛ kɛ colonel major Kassim Goïta ye ka taa nin tigilamɔgɔ rencontre yɛrɛ mun b'a yira ale la k'a fɔ ko colonel major Kassim Goïta de don parce que déjà Kassim Goïta y'a yira k'a fɔ k'ale nɔ t'a la bɛɛ ko k'u nɔ t'a la donc avocat ye sinsin yɔrɔ sɔrɔ k'a yira k'a fɔ a seere yɛrɛ ye min fɔ maa minnu jalakira e fɛ e yɛrɛ t'a tigi yelen dɔn e ni maa min donna mobili kɔnɔ i t'a dɔn k'a fɔ nin karisa don nin karisa tɛ olu dun ka ɲɛfɔli la avocat ka ɲɛfɔli la a bɛ se ka kɛ hali kalabanci dɔw bɛ nin ko kɛ donc k'a essayer k'a tigilamɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ donc ko in kɔni a bɛ nin niveau la donc kunun baara ko u y'a ɲɔngiri parce que an ka kiiri baara dafɛ ko dɔ k'u fari man di a la dɔɔnin o ko dɔ yira a la u ye baara ɲɔngiri parce que a tigi sen tun bɛ baara ninnu kɔnɔ pour que ko ninnu bɛ se ka jalatigɛ cogoya min na donc ko bi u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni avocat olu bɛna taa ka t'u ka plaidoirie kɛ u ka laɲini ye min ye a n'u ka kumakanw u bɛ se ka min ɲɛsin kiiri tigilamɔgɔw ma minnu kan ka seeretigɛli kɛ olu bɛna u ka ɲɛfɔli kɛ ministère public jamana ka fan fɛ voilà
mali abela jele kuma en messisa ku ye somake do de mine ko samake voilà ko samake ku yo mine fana o mine lembu bulu oh jaja ni kureta be ke fo muru fo soma fana ki sono kureta la quoi mali kadide mali kadide ko uko kube fe ka kureta ka Assimi Goïta la comme ku mo be soma ke ka bara la quoi e soma beta mu ni kureta ke yoro la sa ni ko ni mana ko di quoi ne be ka ni ko ina je ne be ka yele quoi e mo ne ni procès la je ne yele la de quoi malion pour ka yele la ko ga ni ko ni mana ko di e John kumbe président la bandaou o bandaou ka ay bandaou gain aw ye coup d'état de ke bandaou la bandaou ma coup d'état ke aw la de aw de coup d'état ke bandaou la ça dit ka président ka coup d'état ke président la mais aw ma président ere jugere ayi ay président kerefe mogo de mine ko lu fe ka coup d'état ke aw la malien depuis ala ka dienda ay de la ka ye ni malite iba danga dia ko ne mali de kono quoi parce que ni mogo la ngolo mogo fu blara jamana kuna be ketandi na ma nya ay banda utoi aw kunga ni to be toi parce que banda o de Sado Camara to bo ministère est-ce que Assimi Goïta de afoko Sado te ke ministre yi wa Assimi Goïta da foko Modibo Konate te ke ministre yi wa mo kele sorla de po oro la folo aw ni banda o kele la di aw ni banda o de kele la aye bandaou de boui aw ni bandaou kelela plasi aw nana fo aw nyana ka be fe ka abolo di risuma aw nana aw M5 yoro kan aw mana fefe fo ka ba ke aw fana bora ka tegere wara aw ko ka bela so awi aw yanke yelele lai ka ba chuna onye an be chuna duguma danga de ba ko ni surasi nu fle billahi nu danga tawdi abulo ka ba chuna anya aba chuna anya aw sena aw bolo dawni na on te aw tse ka ke fuli ala ka video manu te ka nyogon yere nyogon goshia abina fo ni wulu ta ku bla kulukulu ko be wo nchika me fambe aka video manu be telu te kalo gele nganu ma nyogon klasi ka anto nyogon ngangu te se nyogon ma fo ni awsora su yere ambla nyogon an be kun kadi neni bubu mabel kun kadi an be kun kadi an be kun nyogon bolu watina mais awsora su dina na be bla nyogon ba fleni aw de la ka jendu ko golo jumay aw ni président aw ni bandaw de bla nyogon parce que bandao ko Sado Camara te ke ministre bandao ko ayi ko Modibo Konate ke ministre aw ye coup d'état ke bandao la ko gain mais ama bandao mine bandao be ka droit be soro bandao bi da muso kerefa be sinogo fa be goroto mais bandao kerefe mo bandao ka barakala ayo nyeso luma ko lu kele aw te horoni munu be kan jugement ke Dieu va vous juger billahi tallahi aw de la ka dien du kolo jumenye ko kuleta kera ko président ko magama ke président la mais président kerefe mo ko de minena aw e dien du kolo jumenka aw kumbe kele ke dom est-ce que aw ni Assimi Goïta kumbe kele la non bandao de kumbe fe ka o dabo kula comme bandao ka renseignement est-ce que Assimi Goïta de taraka ta to bo l'islam ke ma aw bitaka chuko et puis ko som et puis arasbati minani kelena comme uka koko ali soma mali soma bade ne bubulu kasula nu ya eki soma doro ni ma so tama doro wa fiki be fe ka kudeta kula mali doningela chama ne be kasula Assimi nunu bulu ata kala mawo ne bo kala makoyi ne ba chama don mais ne te kumadi walla bila o kele muru chama ne marale mu bulu kasula nu nya bala muri min ka farin ou be commencer ko espionner no bina piège ko do bo mine ko don kasola o be ko do ne ke mali do ngela ko lo ni surasi fe fetara do ka be baraka na sonde ne bo conseil na tara ni surasi fe fetara o fi ni mo be ta don ni mo ko tara ka mo be ka baraka na Assimi to ko fodoro ka na so voilà na fanga to ko fo ko ayi al na tigi tara ka do Assimi afo ko ayi ka data la na ko ka Assimi kala ka data la surasi to ko be fe la ka na so akara do la mali moru mali sanu mali moru ni mali soma o ay kuma ina me de c'est très important. Ore kundo malien anye bibi api ku ya moko chama mine ay professeur do fana mine anye chero fana photo ko professeur attendez là voilà koni chef fana koni professeur di voilà colonel major Balou André docteur Balou voilà ainsi que Sandy Bar voilà ni chenye docteur di we ni fana mine ni chenye fana mine lembubulu ni be banda ka moko di e banda o rebe gidia Assimi nunu mo langul nunu yoro di quoi mali akambe